Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn, k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ Dunia la. Hukumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma, o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw, olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ, o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana, min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban, i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence don. An balimaw, a y'a fɔ tare tare, Agrisip Bamako, min ye sannayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ, baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ, a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan, min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, baganmara, jɛgɛmɔ, vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ, i wasa don Agrisip la, u n'u ka système LMD. Ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale, incinération artificielle animale ma, i bɛ se ka taa yen. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire, olu fana bɛ se ka taa yen. Min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale, o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agrisip la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw, olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi. I kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ, sabula min ye baganmara, jɛgɛmɔ, ka taa se vétérinaire baaraw ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa, olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la, i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47, 74 98 74 47. Min ye Agrisup Bamako ye, a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ntolaci kɛrɛ kɛrɛfɛ. N'aw taara yen don o don, k'aw bisimila ka ɲɛ. Gilles Jean B Kone, vétérinaire don, wa min ye kalanso in ye, a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona, sabula min ye kalanyɔrɔ in ye, a kalanso a hakɛw dɔnnen don, yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona, u ka kɛ an ma jigisigi ye. Tunbutu cɛ a n'a muso, denmisɛn ani maabakɔrɔ, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, diɲɛ fan 14, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni sɔgɔma. Bi ye juma ye, lahɔrɔma don don, wa an bɛ lahɔrɔma dugu fana na, n'o ye Tumutu ye. Maaba n'o ye waliju 333 dalen don dugu min na, dugu min ni a bɛɛ lajɛlen ye nɛɛma ni hɛrɛ ni Ala tanu ye, Ala ko suma, o bɛ fɔ dugu min na kosɛbɛ. A filanan, o ye Jɛnɛ ye an ka jamana kɔnɔ. An bi yen, an nakun o ye biennale ye. Bi ye juma ye min ye tubabukalo tile 19, san 2025. An don ka premier ministre ye biennale dayɛlɛli la kununko, k'a y'a ɲini seko ni dɔnko tigilamaw fɛ, u ka kɛ miseli ye ka maliyɛnw kala bɛn ni kelenya, min ye cɛfɔ ni kanbɛn, o bɛ se ka sigi cogo min na an ka jamana kɔnɔ. Min ye général Abulaye Mayiga ye, a y'o ɲini kununko seko ni dɔnko tigilamaw fɛ biennale ale dayɛlɛli la. Biennale dayɛlɛli hukumu kɔnɔna na fana, min ye région bɛɛ lajɛlen ye, olu y'u ka munumunu saalo kɛ, ka tila ka min ye seko ni dɔnko ɲɔgɔlɔn belebele, an b'a fɔ ma ko chorégraphie, o fana yirala Mali mɔgɔw la yan kununko. Nin bɛɛ lajɛlen, an n'an da don a wo misɛn na, o kuma bɛɛ lajɛlen na, ka ɲɛfɔli k'aw ye. Programme min bɛ yen bi, Segu, Banjagara ani Bamakɔ, olu kan ka tɛmɛ jury ɲɛkɔrɔ bi, n'o ye calatigɛ jɛkulu ye. An bɛna n'an da don o fana na. Bananbakaw fɛ yen, école ko kuma, o bɛ senna olu bolo. AES ɲɛbila baaraw bɛ senna an ka jamana kɔnɔ. Abulaye Jɔpu, ale ye dɔ kurumu karili baara kɛ kununko. Farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ, an songokaw, min ye an songokaw ye, olu fɛ yen, mobili dɔ kɔni de taara yen. Min ye farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ sa, an ka samata sɛgɛw, k'u bɛɛ lajɛlen dafalen don. Cɛden 28 min taara, u bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kan. Minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna, ale fana taara ka taa Mali bandiri o di u ma, u ka ɲɛmaa n'o o ye Yves Bissouma ye. Ja min sɔrɔla o la, an ka o da tulo kan. Senegali fanakaw, olu fana y'u ka bandiri minɛ u ka ɲɛmaa bolo, n'o ye Diomaye Faye ye, olu fana bɛ kɛnɛ kan. Marɔku, yanni ntolaciw ka daminɛ, ko bɛ cogo di farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ? Min ye jaw fana ye, an ka télévision so caman bɛ, olu tɛna se ka jaw sɔrɔ. Mun nana n'o ye? An na an da don nin bɛɛ lajɛlen na k'an to Tumutukaw fɛ yen. Falaye, sɔgɔmada in na, Tumutu marabolo dɔ bɛ yen, a tɔgɔ ye ko Dire. N'an sera Dire, an bɛ Aliwalijikaw fo yen, min ye Kirisanbakaw ye, k'olu fo yen, ani Burɛmu Inalikaw, k'olu bɛɛ lajɛlen fo. Bundamu kɔnɔna na, an bɛ Esɛlikaw fo. N'an bɔra Esɛl, an bɛ Tɔngakaw, an b'olu fana fo. N'an taara Ɲafunge, an bɛ Sunpikaw fo, min ye Sarafurekaw, k'olu fana fo. Falaye, nin bɛɛ lajɛlen ye Tumutu marabolo ye. Goma Larus fana, an bɛ yenkaw fana fo kosɛbɛ nin sɔgɔmada in na, k'an to Tumutu biennale ale hukumu kɔnɔna na. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na nin bɛɛ lajɛlen walawala, maaw bɛ se k'a faamu cogo min na. Falaye, kununko, min ye ntolaci kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Baba Alikeyiru la, n'o ye stade municipal ye, ale kɔnɔna fara tewu. Maaw kɔni bɔra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen, marabolo 9 ani Bamakɔ, u bɛɛ lajɛlen nana coko Tumutukaw fɛ yan. Seko ni dɔnko tigilamaw, olu fana caman baden nana. Abibu Danbele Ginbaw b'a a la, ka taa se kɔrɔlen kɔrɔlen caman ma, u bɛ kɛnɛ kan, min Masabu Wele Jalo. U kɔni nana sa ka se ka na seko ni dɔnko senkɔrɔmadonni baara kɛ. An ka marabolo fana kɔnɔna na, tɔn minnu bɛ yen, n'o ye turupuw ye, olu bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kɔnɔ yan. Guvɛrinɛriw fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan. Premier ministre, ale nana kununko selifana tile waati. A nana yɔrɔ min na, ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, o ye minisirimuso saba ye. Minisirimuso fɔlɔ min kɔni kun gunnen don a la, o ye Umu Sali Sɛki ye, baara ni baaradege minisiri. O kɔfɛ sa, musow ni du ni denbaya minisiri, o fana tun b'a la. Sigida lakana ni yiriwali kuntalajan minisiri, olu bɛɛ lajɛlen nana fara Mamu Dafe kan yan kununko, ani Bakun Kante, n'o o ye yan guvɛnɛri ye. Fala, yanni an ka don kɛnɛ kɔnɔ, an ka kɛnɛ ɲama fifa ni duruku nama maaw ye, olu fana ye maaw laɲɛnajɛ kosɛbɛ yanni faamaw bɛɛ lajɛlen ka se k'i sigiyɔrɔ sɔrɔ. Bamananw ko ko ni maa min y'i da tulo la, a b'i da sɛbɛ la, sabula maaw tɛ min dɔn, tulo in fala in, a labɛnni ye sɛbɛ de ye. I m'a ye, ɲɔgɔlɔnbɔlaw yɛrɛ ka kuma don ko bɛɛ lajɛlen b'a fɛ i den ka kɛ ɲɔgɔlɔnbɔla ye, ko nka ko maalankolon fana tɛ se ka ɲɔgɔlɔn bɔ. Baara minnu bɛ kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na, ka se k'o kɛ fanga tako sigiko naaninan, n'o ye quatrième république sinsinna ye, min ye ɲinan kumasegi ye, a bɛna kɛ o de kan Tumutukaw fɛ yen. Min ye Tumutu tariku ye, Maliju 333, o dugu a dugudenw bɛɛ lajɛlen bɔra kununko ye ko Balanŋɔɲɛ ka na se ka sadi kɔnɔna in bɛɛ lajɛlen fa. Marabolo fana 19 ka fara Bamakɔ kan, o bɛɛ lajɛlen nana. Min ye seko ni dɔnko minisiri yɛrɛ, ale ye maa mafalen min wele, bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ. Biennale nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔrɔnfɛ jamana, o ka dugu k'a sɔrɔ k'a labɛn ka se ka maaw wele bɛɛ lajɛlen ka na. Min ye Tumutukaw fɛ yen, premier ministre ale yɛrɛ nana kɛnɛ kɔnɔna na, sabula ko daminɛni baaraw kan ka kɛ ale bolo. A natɔ a n'a donnen, a ye munumunu salo min kɛ, an ka jɛ k'o filɛ. Lasigiden minnu fana b'an ka jamana kɔnɔ fala ye, olu fana nana a nɔfɛ. Ameriki ta bɛ o la, Maroc ta b'o la, Union européenne olu ka maa mafalen b'an ka jamana kɔnɔ, ka se UNESCO ma, u bɛɛ lajɛlen nana yaasa min ye ɲɛnajɛ in a daminɛ bɛ se ka k'u ɲɛna cogo min na. U dontɔ, an ka jɛ k'o filɛ. Fala ye min ye général d'armée Asimi Goyita ye, ale bɛ ŋaniya sigi décembre kalo tile 31 san 2024, ko ɲinan san, n'o ye san 2025 ye, ko k'a kɛ seko ani dɔnko san ye. O wulikun kɔnɔna na sa, minisiri Mamu Dafe, baara kɔni kalifara ale la yaasa san in kɔnɔna na, ɲɛnajɛbaw bɛ se ka sigi cogo min. O la belebele dɔ, o ye biennale ye. Baaraw kɔni daminɛna kununko yan Tumutukaw fɛ yen, a bɛ taa kuncɛ fo nin kalo in tile 28. Ɲɔgɔndan don Mali marabolow ni ɲɔgɔn cɛ, laada fana don an ka jamana kɔnɔ. Biennale fɛn fɛn ye san 40, san 50 ye, a b'o bɔ k'a daminɛ semaine nationale la fo ka na se nin waati ma. Nin ye n ta min ye Tumutukaw fɛ yen ye, bolofara kɛra ko la, lakana sabatili ko ta nasira fɛ, seko ni dɔnko ta nasira fɛ. O la sa, Tumutu yɛrɛmarakafo ɲɛmaa min b'a a jɔyɔrɔ la bi, n'o ye délégation spéciale ɲɛmaa ye, Yeya Tandina, ale ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. A ko ko Tumutu kɛlen ka nin ko in bisimila, a diyar'u ye, a bɛnn'u ma. Labɛn kɛra yaasa Tumutu ale bɛ se cogo min na k'i jeniyɔrɔ fi. Ko n'a fɔra ko jamanadenw ka kɛ don min na, fala ye min mana k'i bolo, n'i bɔra n'o ye, o de ka fini la ɲuman ye. Tumutu ye cogo min kɛra kununko, o y'u se yen u ka fo la k'u waleɲuman dɔn. Min ye maire ye, n'o ye Yeya Tandina ye, a ko ko Tumutu ka ci b'a da ko k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye, fala ye ko ka Tumutu ta k'a sugandi k'a kɛ min ye Mali marabolo ye, marabolo min seko ni dɔnko tɔbɔtɔlen don a kɔnɔ kosɛbɛ, ko Tumutu ka denw ka wele ye o ye. O tɛmɛnen kɔfɛ sa, min ye turupuw ye, olu ye tɛmɛni daminɛ kelen kelen, k'a daminɛ Bandiagara la ka taa bila min ye Tɔnbɔkutu yɛrɛ la. Sabula maaw tɛmɛcogo, fala ye turupu bɛ ka tɛmɛ cogo min na kununko maaw ɲɛkɔrɔ, tirage de kɛra Tɔnbɔkutu yɛrɛ yan k'a yira k'a fɔ jɔnni fɔlɔ bɛ bɔ, jɔnni filanan bɛ bɔ, saba fɔlɔ minnu bɛ bɔ, fala ye o ye Bandiagara ye, ka Segu da o kan, ka Bamakɔ kɛ k'o datugu. O la sa, tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ka tugu o kɔ fo ka taa se Tumutu yɛrɛ ma, ale ni Kulukoro, olu fila kɔni bɛ fo laban na, olu de bɛ jouer su laban na. Yaasa ka se ka o ye, e ye ja mun sɔrɔ kɛnɛ kan, an ka taa stade kɔnɔna na, an ka jɛ ka o jaw filɛ. Absolument. C'est vous qui faites vibrer les cœurs par son art, sa musique et son hospitalité légendaire. Et creuset de civilisation. En tout cas, Ségou est une des régions pilotes parmi les régions du Mali. Aujourd'hui, la capitale du Mali, c'est Tombouctou. Voilà, nous vous annonçons l'arrivée de Bamako, la capitale des trois Caïmans. Oui. Voilà donc Bamako qui arrive, la capitale, le district de Bamako. Nous annonçons l'arrivée de la troupe régionale de Koutiala. Koutiala. Koutiala, monsieur Bill, connu comme la capitale du coton. Ah oui, de l'or blanc du Mali. Capitale de l'or blanc du Mali, une ville économique. La région de Kita, la capitale de l'arachide. Ah oui, nous recevons la région de Kita, qui participe également pour sa première fois à une biennale en tant que région. Voilà Kita qui arrive avec toutes ses. Ah oui. Monsieur Bill, nous accueillons la région de San. La région de San. San, terre de savoir et de transmission, est un carrefour, Monsieur Bill, culturel, discret mais essentiel du Mali. La région de Kayes s'annonce. Oui, nous accueillons la région de Kayes. Kayes, la porte du Mali. Kayes, terre de braves, de diaspora et de chaleur humaine. Kayes qui est toujours au rendez-vous des grands événements. La première région administrative du Mali, grande région et carrefour. Boudiouini également qui est très connu à travers sa riche culture dans le Wassoulou profond. Nara, fière cité pastorale, symbolise la paix, la patience et la richesse de nos contrées sahéliennes. Oui, la région Côte du Mali. Ah oui, Sikasso qui vient en force à Tombouctou. Il faut rappeler que Sikasso a abrité la biennale artistique et culturelle en 2010. Nous retrouvons la région de Ménaka. Oui. Ménaka, Ménaka, carrefour sahélien. Ménaka qui incarne la résistance, la dignité et la force des populations du Nord, monsieur Bill. Ah oui, qui s'annonce. La région de Kidal. Merci à la région de Kidal. Kidal, ville d'élégance nomade. Kidal qui nous rappelle la noblesse touareg et la beauté de l'immensité désertique. Fatma, hein. Toutes ces régions, ces délégations régionales ont des Djatigi à Tombouctou, à travers les huit quartiers de la commune urbaine de Tombouctou et les cercles de la région de Tombouctou. Ils sont bien organisés pour Mopti, la région voisine de Tombouctou. Voilà, Mopti, Mopti. Mopti, monsieur Bill, la Venise malienne. Mais malienne, bien sûr. Il dit, monsieur Bill, les eaux et les peuples. Ville Nioro. Nioro. Nioro du Sahel. Nioro du Grand Mali. Voilà Nioro qui arrive devant les officiels de ce charmant public. Nioro dans toute sa diversité. Nioro, Nioro, Gao qui est là. La région de Gao. La capitale. Merci à la région de Gao. Tombouctou, ville lumineuse. Tombouctou, ville de savoir et de savoir-faire. Tombouctou des grands savants. Tombouctou des saints. Tombouctou qui accueille le Mali entier cet après-midi. Elle qui symbolise le silence, la grandeur et le courage de l'invisible. Merci à la région de Taoudéni, Douentza, carrefour entre le nord et le Et sud. le sud. Douentza qui raconte une histoire de diversité, de courage et d'équilibre, monsieur Bill. Monsieur Bill, qui est la voisine de Bamako, Oui, la capitale du Mali, Nioro qui porte le poids de l'histoire, de la fierté d'un peuple enraciné. Région de Tombouctou. Merci à toutes les délégations régionales qui ont passé ici devant nous. Bolo 19 bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ, min ye seko ni dɔnko min fɛn min ye n'a fɔ ma ko slam, an balimakɛ Adama Keyita, ale nana n'a ka kɔra ye yaasa ka se ka min ye npogotiginin dɔ k'ale senkɔrɔma don. O kɔfɛ sa, bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka ɲɛnajɛba min kɔnɔ, n'o ye chorégraphie ye, n'a sigira sen kan maa saba fɛ, Dramane Sidibe, ale ni Abulayi Kone, ka taa se Karim Togola ma. O yirala maaw la Tumutu tariku k'a daminɛ Kanku Musa ka makantaga kɔfɛ ka na se min ye Ahmed Baba, ale ka minɛli Marɔkukaw fɛ, fo ka na se terroristew ni banbaanciwale kɛbaaw ma, min ye furancɛla fanga maaw sigili ye, ka se ka taa se seko ni dɔnko yɛrɛ baara min bɛ ka k'a kɔnɔ bi, k'olu bɛɛ lajɛlen bugulatigɛ k'o yira maaw la. Dɔn ni tɛgɛrɛ miniti 30 kɔnɔna na, denmisɛnninw y'u fari fili kosɛbɛ. Seko ni dɔnko taabolo caman b'a kɔnɔ, dɔnsen caman b'a kɔnɔ, fɛɛrɛ minnu sigilen don bi yaasa ka se ka siniɲɛsigi ka kalansenw kɛ, olu fana kumasenw caman b'a kɔnɔ, laada ni tariku, ka taa se an ka jamana kabini diɲɛ bisimila ye. Tumutu dugu yɛrɛ ye dugu min ye, ale ni silamɛya bɛ cogo min, maaw bɛ se ka balo yan cogo min, baara bɛ kɛ yan cogo min na, kalansoba minnu sigira Tumutu kɔnɔna na, fo ka na se nin waati ma, denmisɛnw ye nin bɛɛ lajɛlen yira dɔn ni tɛgɛrɛ la, ka tila ka sotigiw k'olu kɛ k'a lamini, min ye Tumutu denmisɛnnin maa 200. 73, o de tara Tumutu kɔnɔna na yan ka se ka dɔn in sigi sen kan. Minnu nana ka bɔ Bamakɔ, o ye denmisɛnnin maa 60 ye. N'i y'a fila fara ɲɔgɔn kan, a bɛ bɛn maa 333 ma, ka kɛɲɛ ni Tumutu waliju bi saba 333 o hakɛ ye. Olu de ye dɔn kɛ kunun. Baaraw bɛɛ lajɛlen kurunbonkarili hukumu kɔnɔna na sa, ɲɛnajɛw bannen, min ye premier ministre ye, ale ye dantigɛli kɛ nansarakan na. Falaye Keyita, ale ye a ka bamanankan sɔrɔ an ye. An ka jɛ an ka o lamɛn. Son Excellence le Général d'armée Assimi Goïta ani gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, ka Tɔnbukutukaw bɛɛ lajɛlen fo. An selen yan bi, an bɛ hɛrɛ kɛnɛ de kan, n'o ye ka biennale artistique et culturelle k'o kɛ Tɔnbukutu. A ka kan an ka hakili jigin kɛ k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye biennale bɛ organiser an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ, n'o ye nord ye. A ka kan fana an ka Tɔnbukutukaw bɛɛ lajɛlen fo k'a aw bɔra ka caya k'an bisimila jamana tɔgɔ la, n'aw ka jamana kanu tɔgɔ la. Ala k'aw bɛɛ lajɛlen sara. O tɛmɛnen kɔ, an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a ŋaniya k'a fɔ san 2025, o ka kɛ seko ani dɔnko san ye. Et puis san daminɛra, u ka cɛsiri bɛ fan bɛɛ, wulikajɔ bɛ fan bɛɛ pour k'a ka laɲini o ka se ka sabati. K'a kɛ biennale jɔyɔrɔ b'o la kosɛbɛ. Nafa mun yɛrɛ bɛ biennale n'an ka jamana kɔnɔ, a tɛ se ka fɔ ka ban. N'i ko an ka jamana kɔnɔ ko an ka kɛ kelen, an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, k'a kɛ o biennale jɔyɔrɔba b'o la kosɛbɛ. Parce que bi min na, Tɔnbukutu, Ala barika la, Mali bɛɛ de y'a yɛrɛ sɔrɔ yan. District de Bamako, k'o fara an ka région 19 bɛɛ lajɛlen kan, o b'a yira k'a fɔ Tɔnbukutukaw, aw bolo dayɛlɛlen don, aw degelen bɛ adamadenw bisimilali la. O tɛ bi, a ma daminɛ bi. Donc an b'aw ka kuma fana lamɛn. Aw ka laɲini ye mun ye? Ka a fɔ délégation bɛɛ lajɛlen ye, u k'a bila u kunna k'a fɔ k'u bɔra u ka so, u nan'u ka so. Ka kan jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la, k'aw fo ka waleɲuman dɔn. Biennale organisé Tɔnbukutu, a bɛ fɛn wɛrɛ fana yira. A bɛ mun yira? K'a fɔ an ka jamana, an kun bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ depuis 2012, n'o ye lakanabaliya ye, bi min na, Ala barika la, maliyɛnw ka cɛsiri n'an ka sɔrɔdasiw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri ani jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ, k'a kɛ bi min na, Ala barika la, an bɛ se k'a fɔ caman ba bɔra lakanabaliya la an ka jamana kɔnɔna la. Donc biennale kɛli yan Tɔnbukutu bɛ o yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ma lakanabaliya jugu in mun b'an ka jamana kɔnɔ, o banna, o banna pewu. Mɔgɔ minnu ni tora nin kɛlɛ la ani lakanabaliya la, a ka kan nin kɛnɛ in kan, an ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma. Ala k'u dayɔrɔ suma, Ala ka yafa k'u ma. Minnu joginna, an bɛ dugawu kɛ, Ala ka kɛnɛya, Ala ka o sigi u ma. Mais a ka kan fana nin biennale in kan, an k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ Mali ye kelen de ye. Maliyɛn belebeleba tɛ yen, maliyɛn fitinin tɛ yen, kɔnɔfɛmɔgɔ tɛ yen. An bɛɛ, jamana y'an bɛɛ de ta ye wa, jamana fila t'an bolo. Donc an bɛ fɛn fɛn ɲini cɛmancɛ fanga kɔnɔna la, n'o ye ka se ka an ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya k'o segin a kan, ka jamana basigi, jamana musakafɛnw u ka kan yɛrɛ ta ye, a jɔ fɔlɔ, o ye bɛn ni kelenya. N y'a fɔ cogo min na, an tɛna sigi kuma kan. Biennale artistique culturelle, o jɔyɔrɔ b'o la kosɛbɛ. Donc an bɛ Ala deli, biennale mun daminɛra bi ka kɔlɔbɔ kari bi, an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la. An bɛ dugawu kɛ délégation fɛn fɛn nana yan, fɛn mun sɔrɔ, Ala ka fête, Ala ka fête diya. Activité fɛn fɛn la sabatilen don biennale kɔnɔna la, an bɛ dugawu fana kɛ Ala k'o activité, Ala k'o bɛɛ dérouler normalement. Mais a ka kan fana jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la, ka commission d'organisation bɛɛ lajɛlen fo. Ministre de la culture b'o la, gouverneur b'o la, Tɔnbukutu population yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'o la, délégation fɛn fɛn nana, bɛɛ jɛra kɔnɔ la. Vraiment, aw bɛɛ ni ce, aw ni baraji. N bɔra kuma la, aw ka kɛ to la sadara rasul. An ni ce, aw ni baraji, merci. Fala ye kɛnɛ ka ye kunun. Tumutu kɔni, a se kɛra min ye, a y'o kɛ. Maaw kunbɛli, maaw bisimilali, maaw ladonni, ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ɲɛnajɛ bɛ se ka daminɛ cogo min. Nka Tumutuka dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu ɲɛ tɛ biennale nafaba la u ka dugu kan. Min ye Alifa Umaru Sise ye, ale ye Tumutuka ye, a ko k'a t'a fɛ ka i da don kuma caman na, nka ale kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka sa, nin ɲɛnajɛba in ni nin jamalajɛba in, nafa jumɛn b'a la, a bɛ se ka mun di Tumutu ma? Min ye Alimustafa Tarawele ye, o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Tumutu kɔni ye, maaw y'u seko kɛ wulikajɔ ni cɛsiriw la ka se ka maaw bisimila ka ɲɛ. Halisa ko baaraw tɔw bɛ sen na yaasa min ye Tumutu ka biennale, a bɛ se ka ɲɛ cogo min. Maakɔrɔ dɔ bɛ yen, n'o ye Sani Sirifi Alifa ye, Fala ye, ale ko ko Tumutu biennale kɛra tɔ k'a jɛ ye koyi. Ko n'o y'a sɔrɔ marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, biennale taara yɔrɔ o yɔrɔ, maa tun bɛna région kelen o région kelen, maa a bɛ se maa 120 ma. Ko Tumutu ta, k'a bɔra maa 120 na k'a kɛ maa 80 ye, u tilara k'a b'o la k'a kɛ maa 50 ye. Ɲɔgɔndan yɛrɛ bɛ kɛ fɛn wolonwula mun kan, u ye saba sama ka bɔ a la, min ye chœur ye, ale ni solo de chant, ka taa se yiri fɛn wɛrɛw minnu bɛ yen, n'olu bɛna yira maaw la, ko olu bɛɛ lajɛlen bɔra a la. K'olu kɔni ma min faamu, u ka biennale a kɛra tɔ k'a jɛ, sabula maa hakɛ min kan ka na, baara tun kan ka kɛ cogo min, Tɔnbɔkutu ale biennale kɔni bɛna kɛ ni ɲɔgɔndan duuru de ye, k'a sɔrɔ yɔrɔ tɔw la a kɛra wolonwula ɲɔgɔnna ye. Zen ko olu b'a fɛ sa falen ka don min kun na, o ye Tumutu yɛrɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ tɔw nana cogo min na, baara kɛra yɔrɔ tɔw la cogo min na, a ka kɛ o cogoya la. Nka waati n'a gɛlɛya kama, min ye bɛɛ lajɛlen kan ka na pankuru la, o jamaba in, u tun tɛ se ka na n'o bɛɛ ye. K'o de y'a to bi, min ye troupe bɛɛ lajɛlen, a bɔra maa kɛmɛ ani maa mugan na ka na kɛ maa bi duuru duuru ye. Marabolo bɛɛ lajɛlen kan ka na ni o ye. O baara in fana na fala hali bi, kununko ko dayɛlɛli kɛra k'a sɔrɔ marabolo dɔw ma se Tumutu yɛrɛ kɔnɔna na yan, dunan dɔw ma se hali bi, dɔw bɛ sira fɛ ka na. Min ye pankuruko o gɛlɛya, o ye maa caman sɔrɔ. Min ye ko in labɛnni ko ta na sira fana fɛ, yɔrɔ caman fana bɛ yen, o fana bɛ se ka sigi sen kan. Nka halisa Tumutu kɔnɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la, hali kunu labɛn kɛnɛ kan yen, ɲɛnajɛ kɛnɛ kan yen, halisa u tun bɛ ka nɛgɛkolon gosi, u tun bɛ ka basiw siri, u bɛ ka maaw kɔni bisimila yaasa a bɛ se ka kɛ cogo min na. Tumutu tiɲɛ na, a ma ni tɔw ta ma se ka kɛ kelen ye. N'an bɔra Tumutu, an bɛ segin, an bɛ taa Bamakɔ nin waati in na. Bamakɔ, i b'a dɔn k'a fɔ ko AES ale lajɛw bɛ senna Bamakɔ kɔnɔna na. Jamanakuntigiw ka lajɛba filanan, o kan ka kɛ Bamakɔ. Nka yan'o cɛ sa, ɲɛbila baaraw caman daminɛna kabini ntɛnɛn tɛmɛnen. Min ye maa mafalenw ye, n'olu ye AES fonctionnaires ye, olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛ la, lajɛ min n'o kuncɛra kunun o CICB kɔnɔna na. Minisiri Abulayi Jɔp, ale kɔni foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, sabula sɛbɛn o sɛbɛn bɛ yen ni jamanakuntigiw ni minisiriw kan ka baara k'a kan, ni maa kofɔlen ninnu y'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'o ban pewu, o bɛna di bi ɲɛmaaw ma, n'o ye minisiriw ye. Olu ka lajɛ bɛ dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na Bamakɔ kɔnɔna na. N'o kuncɛra sa, nin kalo in tile 22 falayi a n'a tile 23, o ye jamanakuntigiw ka lajɛ ye. A bɛɛ lajɛlen, AES ale ka collège, o ye jamanakuntigiw ka lajɛ ye belebeleba filanan nin bɛna na ko ye Nizɛri ta tɛmɛnen kɔfɛ salongo, min ye zuye kalo ale tile 6 la. Bamakɔ kɔni bɛ labɛn na ka jamanakuntigi ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, yaasa baarabaw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Min ye sɛbɛn kuturu kuturuba minnu sigira sen kan yaasa baara kan ka se ka kɛ o la, o ye tali kɛ AES yɛrɛ ka baara kura bɛna kɛ cogo di, min ye jamanakuntigiya min bɛna kɛ AES ɲɛmaa, a kan ka baara kɛ hukumu minnu kɔnɔna na kalo nataw la, u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ yaasa sa k'a jira k'a fɔ ko sɛbɛn minnu fana filɛ nin ye, minisiriw mana baara k'olu kan bi ani sini fala ye, min ye nin kalo in tile 22 n'a tile 26, 23, jamanakuntigiw olu yɛrɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ a kan. Maliden 150, olu bɔra Tunisikaw fɛ yen ka segin ka na Bamakɔ. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye kununko ye, diɲɛ seleke naani kɛlen ka don min sigi tunkarankew tɔgɔ la ani maa minnu bɛ segin ka n'u faso la, olu ka baara o hukumu kɔnɔna na, o lajɛ tun bɛ Bamakɔkaw fɛ yen. Minisiri min yɛrɛ bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan ani farafinna ka kelenya o hukumu kɔnɔna na, n'o ye Musa Ag Ater ye, ale taara maa ninnu bisimila Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na kununko. Min ye maa 150 ye, u bɛɛ lajɛlen bɔra Tunisikaw fɛ yen. U kɔni tɛmɛna nin waati in na sa Alizeri fɛ, ale ni Tunisie ni Alizeri, u bɔra o de kɔnɔna na, u nana u kɔni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Nizɛrikaw fɛ yen. Diɲɛ seleke naani ka jɛkulu min n'o ye OIM ye, ale y'u bisimila yen. Minisiri y'a jira sa k'a fɔ ko a nisɔndiyalenba o de la a bɛ nin maliden ninnu bisimila, sabula o nana bɛn ni waati min ye, o ye waati ye fana u tɔgɔla don bɛ sen na. U b'a jira sa k'a fɔ ko don in kɔni dɔ farala a gintan n'a baara bɛɛ lajɛlen kan. Maa minnu sigilen filɛ nin ye, u lasagora ka t'u bila sa, maa minnu mana segin ka bɔ kɔkan, u bɛ taa bila dumuni so min kɔnɔna na, u taara o yɔrɔ la. Maa min bɛ yen n'o b'o o ko bɛɛ lajɛlen labɛnni kɛ, n'o ye Bubakari Seyidu ye, ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko u ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ u ni OIM ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna, yaasa an baden minnu filɛ nin u bɛ se ka na cogo min. Minisiri Musa Ag Ater, a ko k'u bisimila ko ɲuman ye diyagoya ye, sabula ale ka minisiriso, Haut Conseil malien de l'extérieur, ka taa fara OIM kan ani dɛmɛbaga jɛkulu, n'o ye baɲumankɛtɔnw ni Union européenne maaw ye, olu kɔni bɛ ka don belebeleba min bɛ yen n'o bɛ tunkarankew ka tɔgɔ la, a nana bɛn ni o ye. K'o la sa, ko u fana na don seli kɔnɔna na yanni u k'u sigiyɔrɔ sɔrɔ ka se ka baaraw kɛ don nataw kɔnɔna na, u b'a fɛ ka baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ale kɔnɔna na. Fala ye, an bɛ taa Ansɔngo, Ansɔngokaw fɛ yen. Maa dɔw kɔni ka mɔbili andarakir'u la jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔ fɛ nin kalo tile 17. Waleya in kɛra nɛgɛ kanɲɛ 13 waati Baara, ni ale ye Ansɔngo komini dɔ ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, kunnafoni y'a jira sa k'a fɔ ko mɔbili in kɔni ye maaw ta ye, maa minnu bɛ kɔlɔnsen de kɛ ani ka jibondon sigi sen kan. U kɔni binna olu kan. Min ye waleya in ye sa, a kɛra yɔrɔ min na sa, o ye Numuyakaw fɛ yen ye, Ansɔngo ale ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ. Bananbakaw fɛ yen, kalanko bɛ sigi dabolo jumɛn na, o baara bɛ sen na. Min ye maa 50 ye, n'olu bɛ kalanko ɲɛnabɔli hukumu kɔnɔna na Bananbakaw fɛ, nin kalo tile 17, olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bananba ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka sigi sen kan mara kamabɔli kalansoko ta sira fɛ. Ekɔli karamɔgɔw ka lafasajɛkulu tun bɛ kɛnɛ kan, maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ye conseil pédagogique ye, ka taa fara mɛriw kan, minnu ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye, musow ka tɔn n'o ye kafo ye, ka taa se perefelakaw ma. U bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Musaka bɛ bɔ min yaasa ka se ka kalan sigi sen kan Bananbakaw fɛ, sabula nin waati in na kalanso caman olu bɛ degun kɔnɔna na. Baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na ani hakili jagabɔ hukumu kɔnɔna na, muso 2400 olu bɛna kalansen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kitakaw fɛ yen. Muso ɲɛmaa, muso ɲɛmaaw ka se ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna du ale ladonko ɲuman na, min ye musow ka degun bɛ sɔrɔ gaw kɔnɔna na. Ni muso 2800 kɔni bɔra dugu kɛmɛ ani bi 120 kɔnɔna na, u kɔni bɛ bɔ sa min ye Kita yɛrɛ sɛrikili 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka na yaasa ka se ka nin baara in kɛ. Muso 20 b'a la, olu kɔni bɛna baara kɛ kosɛbɛ cɛnimusoya taabolo kan, u bɛ se ka lakana cogo min na musow ka degun bɛ gaso sugu kɔnɔna na. Hakilina in bɔra baɲumankɛtɔn ASIG ale ni jigiyabulon yɔrɔ ka taa se sa min ye fitinɛ yeelen u ka hakilinaw ma. Baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Kitakaw fɛ yen. Donbolo kɛra Kayikaw fɛ yen. Min ye donbolo ye sa, n'o ye daduguni donbolo ye, o kɛra Kayikaw fɛ yen nin kalo in tile 17. Min ye donbolo 500, 450, o de dira maaw ma, 250, o de dira maaw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na bi, ni baloko gɛlɛya bɛ u la. Waleya in bɔra maa min yɔrɔ sa, o ye Fondation Zakat of America ye. Olu de kɔni ye nin di yaasa ka se ka mɔgɔw dɛmɛ, mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na nin waati in na Kayikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Falaye Kanam, ni ale ye bɛrɛbɛrɛliso ye, bɛrɛbɛrɛliso min bɛ tali kɛ nin waati in na ka se ka maaw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni olu bɛ assurance maladie ko baaraw kɛ, olu ye u ka tɔn maaw, olu ye barosigi kɛ, barosigi min bɛ se ka taa tali kɛ sa ka ɲɛfɔli kɛ tɔndenw ye baara ale kɛcogo ɲuman o hukumu kɔnɔna na. Min ye Kanam maaw ye, u ka lafasajɛkulu maaw kɔni ye ɲɛfɔli kɛ Kanam sɛbɛn bɛ sɔrɔ cogo di, a bugunnatigɛ sɛbɛn bɛ sɔrɔ cogo di, baara bɛ kɛ Kanam yɛrɛ la cogo di, u b'a fɔ min ma ko RAMU, ka taa se o ma. Min ye kɛnɛya ko ta nasira fɛ baarakɛyɔrɔ la, u bɛ se ka sigi sen kan cogo min, u ka baarakɛ boloda minnu bɛ yen, n'o o ye baarakɛlaw yɛrɛ ka caratigɛ jɛkulu ye, n'u ka lafasajɛkulu ye Kanam kɔnɔna na, olu ye nin don in sigi. Minisiri min bɛ kɛnɛya ale ni yiriwali ni maaninfin bɛrɛbɛrɛli kama, n'o ye kolonɛli Asa Bajalo Ture ye, ale tun bɛ kɛnɛ in kan yen. Hakili jagabɔ in na, a fana ye fɛɛrɛw fɔ min b'a to Kanam ni ANAM n'a tɔw bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka faamuya cogo min na bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la. SEGOJEC ale ye communiqué kɛ kunun waati laban in na, Falaye, ko Bamakɔ ko min ye tajiko kun gɛlɛyalen don kosɛbɛ. Kalo tile 18 kunun, SEGOJEC ye kibaruya di k'a yira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ nin décembre kalo tile 8 ka taa s'a tile 14 ma, tajiko k'a gɛlɛyara kosɛbɛ Bamakɔ ale kɔnɔna na. Nka nin waati in na sa, ko min ye citerne kɔni 350 ye, o sera ka don yaasa baaraw olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. CNT ale ka baara min tun bɛ sen na, n'a bɛ f'o ma ko session d'octobre, tile 75 baara, k'o kuncɛra pewu. Kuncɛli senfɛ sa, Maliki Jaw ale y'i da don baara kɛlenw na. U sera ka baara min kɛ tile 75 in kɔnɔ, sariyakisɛ 20 ani kɔ, u sera k'olu ta. Min ye jamana yɛrɛ musaka sariya ye, u sera k'o fana sigi sen kan, jamanadenw kan ka baara kɛ cogo min na, u y'o fana ta. Olu taatɔ filɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ min na, yan'u ka segin ka na, gouvernement kan ka baara kɛ ni ordonnance min ye, u y'o baara fana sigi sen kan ka se k'o di bɛɛ lajɛlen ma, maa bɛ se ka o faamuya cogo min na. O kɛra kunun ko kunasini ko Bamakɔ kɔnɔna na. Fanga ɲɛmaaw, marabolo ɲɛmaaw ale ni tɔnjɛkulu caman, u yera kɛnɛ kan, sabula u y'u ka session d'octobre nin y'o kuncɛlen ye. Falaye, an bɛ t'e fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na yan. Abarajukaw, k'an b'u fo Tumutu kɔnɔna na yan, Falaye, ani Sanfil Tumutu yan, k'an b'olu fana fo u ka wulikajɔ ni cɛsiri ani biennale ale senkɔrɔba dondoliko ɲuman na. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye kerediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a sifilɛ ka nkalon bɔ n da. Kɔkan kibaruyaw nasiraw la Falayi, fanga jaso min ma se ka sen sɔrɔ Benɛnkaw fɛ yen, a kɔlɔlɔ kun taara se Burukinakaw ka Bobo Julasokaw fɛ yen. O hukumu kɔnɔna na sa, min ye Nizeriya ka pankurun dɔ ye, ni maa 9 tun bɛ pankurun in kɔnɔ ani a pilɔti 2, ka taa se maa wɛrɛ ma min tun bɛ baara in hukumu kɔnɔna na, min ye Burukinabekaw ye, olu tun y'o minɛ. AES mɔgɔw bɔra ka ɲɛfɔli kɛ, maa caman y'i ta sago fɔ kuma in na Falayi, nka kunasini ko min ye Burukinakaw fɛ yen, Nizeriya jamana ɲɛmaaw nana ka na yafa deli. O kɔfɛ sa, min ye Kapitɛni Ibrahim ye, a y'a jira sa k'a fɔ ko maa 11 ani pankurun min bɛ yen, ko k'u labila yaasa basigi ni lafiya o bɛ don cogo min na Burukina Faso ale ni Nizeriya jamana ani ɲɔgɔn cɛ. Sudankaw fɛ yen, diɲɛ seleke naani ka tɔnjɛkulu min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don jo sariyaw ma, ale ye sɛbɛn bɔ sa k'a jira k'a fɔ ko maa caman faara nin waati in na Sudankaw fɛ yen, faacogo juguba yɛrɛ ko a kɛra o ye, jo sariyaw k'olu ma labato faali ninnu hukumu kɔnɔna na. Waleya ninnu kɛra avril kalo tile 11 an'a tile 13 san 2025, min ye waleya in ye sa k'a kɔni jatigɛ bonyana kosɛbɛ. Gabɔnkaw ka jamanakuntigi ale y'i bolo don sɛbɛnkɔrɔ kununko, n'o ye Brice Oligui Nguema ye, a sɔnna maa dɔw ka walan sɛbɛn ma Falayi, Pascal Houphouët Sifɔ, ni o y'u ka jamana yɔrɔ sawalenw la minisiri ye, Olodin Jan ale ni Jali Fufuye ale Sanjo, ale min y'u ka minisiri bɛ musow ni denw kunna Falayi, ka taa se senatɛri dɔw ma ko olu ka walan sɛbɛn k'a sɔnn'o ma. Kun jumɛn na sɔnna ninnu ka walan sɛbɛnni ma Falayi? Ko maa tɛ se k'i to baara kelen na ka baara fila kɛ. E ye minisiri ye, e bɛ ko wɛrɛ kunna, i ka t'o ko ɲɛnabɔ walima i ka minisiriya bila min da ka di la. Brice Oligui Nguema Falayi, nin ɲɔgɔnna kan ka k'an yɛrɛ fɛ yen. Maa caman bɛ yen bi, u bɛ pari bolo kɛmɛ la, denmisɛnninw tɛ baara sɔrɔ, olu kelen kelen ka baara kɛyɔrɔ duuru naani minɛ u bolo kɔrɔ, u t'a di maa. Tɛmɛnen u y'olu dɔw minɛ Afrique du Sud ka jamana kɔnɔ minisiri o ka laseli la. Allemagne ale wasadenw, n'o y'a ka députéw ye, olu ye sariya kura ta, dolari euro wari miliyari 50 ko k'o di u ka jamanadenw ka denw ka wolomasiri tabaw ma, u k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ ka maramafɛnw san, ko sabula u ni Irisi ka fɔnkɔɲɔgɔn in filɛ nin ye cogo min, maa t'a dɔn a bɛ bala ka wuli don min. Américain Allemand dun furadama, a kun fɔra k'olu sen ti kɛlɛ la, nka olu kɛlen filɛ ka taa maramafɛn san nin ye, o kan ka maa jatigɛ. États-Unis kaw fɛ yen, Donald Trump Falayi, a ko k'an sen tɛ sɔn a fɛ yen tuguni dɛ. Trump ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko jamana minnu bɛ yen n'olu jamanadenw man ka don ale fɛ yen tuguni Falayi, jamana 30 la, u ye 20 ta kurakuraya. O jamana saba, jamana kura 20 ninnu na, maa minnu bɛ yen ni sɛbɛn kɔni tun b'olu bolo Palɛstinikaw kɔfɛ, jamana duuru min taara farafinna, anw b'o la, n'o o ye Mali ye, Burukina, Nizɛri, Sudan ale ni Siri, ko olu kɔni tɛna se ka don États-Unis-kaw fɛ yen tuguni. Jamana 15 wɛrɛ fana b'a la k'u bɛna na olu ka sɛbɛnko sɛgɛsɛgɛ. Nizeriya ni Senegali bɛ olu la. Min ye waleya in ye sa, Donald Trump ka baarakɛyɔrɔ maaw y'a jira sa k'a fɔ k'a kanu kɛkun ye lakanako ye, min ye olu ka jamana lakana lakɔlɔsili ani tunkarankew ta ka segin sɛbɛnko ko. Wa ko ni Ala sɔnna a ma, laɲini min kɛlen filɛ nin k'a bɛ sigi sen kan ka kɛ ni janvier kalo tile fɔlɔ ye. Maa maa bɛ yen sa n'i kɔni bɛ nin jamana ninnu kɔnɔ Falayi, e sen tɛna na su États-Unis kaw fɛ yen tuguni. Union européenne sɛnɛkɛlaw ye muruti boloda kununko Bruxelles kaw fɛ yen, ka kɛ ni Union européenne wasabulon ye, ale ye baara min kɛ ka sɛnɛkɛbolo dɔw ta ka dɔw to. U y'a jira sa ko nin wolomali min filɛ nin kɔni, o ma bɛn olu ma, sabula u ye ko bɛɛ lajɛlen ta k'a di Mercosur maa minnu ma, olu ma jɛn n'o ye bi, u ma jɛn n'o ye sini, wa u bɛna na ni degun caman ye ka se sɛnɛ bolofara caman ma nansara jamanaw olu kɔnɔna na. Coupe d'Afrique a tɔ tora pange kode ani ɲɛwawa ye Marɔkukaw fɛ yen, ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye Falayi, k'an ka an ka journal balontannaw, n'o ye an ka samata sɛgɛw ye, maa 28 min taara, k'a bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kan ye. U sera kɛnɛ kan, min ye entraîneur ye, ale yɛrɛ a ye u bɛɛ lajɛlen yira maaw la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen dafara 23, o de kan ka ta o la minnu bɛ CAN kɛ fala ye, a tɔ na to u bolokɔrɔ ye komi sariya b'a fɔ cogo min. Ale kɔni taara ni 28 ye, nka min ye 23 ye, o de tɔgɔ bɛ sɛbɛn FIFA ka CAF ka papiyew kan fala ye. Farikolo ɲɛnajɛ ɲɔgɔndan in a bɛ kɛ ni olu de ye. Minnu taara sa, a bɛ se k'olu dɔw ja lajɛ, sabula kununko fana an y'a ye k'a fɔ min ye drapeau diko kuma, an tun y'a fɔ yan kunun ko drapeau dira wa a ma di, an y'a ɲinini kɛ fala ye, a ma di. Kunun minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna, ale yɛrɛ taara Marɔkukaw fɛ yen. A selen yen, a ka baara fɔlɔ kɛra mun ye? O ye ka taa drapeau in di joueur ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen. U y'u yira maaw la, u ka maillot jɛman in k'o don u kan na, k'u yira bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ye cogo min. Min ye minisiri ye, o kɔfɛ sa, ale bisimilara joueur yɛrɛ ka yɔrɔ la, n'o ye Casablanca-kaw fɛ yen ye. A taara ka taa drapeau di. Ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, Mali lasigiden bɛ Maroc, n'o ye Fafere Kamara ye, ale ni Fédération malienne de football o ɲɛmaa dankan sabanan. Kuma min sɔrɔla yen minisiri bolo a kɛtɔ ka drapeau di, ani Yves Bissouma y'a jaabi ni min ye, an ka jɛ an ka o lamɛn. Et c'est dans ce cadre-là qu'on vous remet le drapeau. Aujourd'hui, à partir de cet instant, vous n'êtes plus Yves Bissouma. Et vos joueurs n'ont plus de nom. Vous êtes tous le Mali. Donc vous travaillez pour le Mali. Vous vous battez pour le Mali. Et on compte sur vous, parce que nous savons que vous pouvez relever tous les défis. Il suffit juste de vous donner les moyens de le faire. Et c'est par la volonté. Je pense que chacun de vous, vous savez quelle mission vous êtes en train de remplir aujourd'hui. Et nous comptons sur vous. Bonne chance et vous avez toutes nos bénédictions. Au nom du président de la transition, je vous remets le drapeau du Mali. Bonsoir, Son Excellence, Monsieur le ministre. Bonsoir, Son Excellence, Monsieur l'ambassadeur. Et bonsoir au troisième vice-président de la Fédération. Nous sommes très honorés d'être ici, mes coéquipiers et moi. Et ici, nous savons tous la mission que nous devons faire ici. Nous sommes très conscients, pour nous c'est une chance d'être ici, parce que parmi des millions et des millions de Maliens, c'est nous qui avons été choisis pour nous représenter le pays. Et nous sommes très conscients de ça. Nous savons la tâche qui nous attend. On aura besoin de vos bénédictions, on aura besoin de la bénédiction de tous les Maliens, parce qu'on sait très bien que ça ne va pas être facile. Mais on croit, comme on le dit, le rêve il est permis. Et nous, ici, tous ici, mes coéquipiers, le staff, tout le monde, on rêve de rentrer à Bamako avec cette coupe. Et ça, personne ne pourra nous en empêcher parce que, comme on le dit, le rêve, il est gratuit. Donc nous, on rêve de cette coupe et on sait ce qu'on a à faire pour atteindre nos objectifs. Nous sommes très motivés, très conscients. Et voilà, comme je l'ai dit, on aura besoin de tous les Maliens, de la bénédiction de tout le monde. Et Inch'Allah, que Dieu nous donne la victoire. Wala ye Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen bɛ k'i labɛn. Basiru Jomayi Jakari Fayi, n'o ye Senegali jamanakuntigi ye, a ye Senegalikaw fana ka denmisɛnninw ka bandiri, n'o ye Senegali bandiri ye, u ka drapeau di olu ma nin kalo in tile 18. A kɛra u ka jamanakuntigi ale sigiyɔrɔ la Senegali Dakarikaw fɛ yen. Drapeau di senfɛ sa, a kɔni ye welewelema d'aw ma: aw taatɔ min filɛ nin ye, a y'aw cɛsiri, aw k'aw timinandiya. Min ye Senegali bɛɛ lajɛlen ɲɛjɔyɔrɔ ye aw ye, k'a daminɛ nin décembre kalo tile 21 na ka taa bila sa janvier kalo tile 26 la fala ye, k'u n'u sigi k'u filɛ koyi. Ko wa ko min ye Senegali ye, ko min kɛra Côte d'Ivoire, k'u ka ɲinɛ o kɔ fala ye, u ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri ka se ka wuli ka jɔ boloda yaasa Senegali a delilen don min na kɔrɔlen, a k'o lamaa ɲɔgɔnna kɛ yaasa ka se ka na ni kupu ye. Basiru Jomayi Jakari Fayi k'a mago bɛ kupu la fala ye. Coupe d'Afrique bɛna daminɛ, nka min ye jako ye, a ma sigi sen kelen kan farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan. An minnu bɛ nanzarakan fɔ, n'o ye tubabukan ye, faransikan kan, ko anw kɔni bɛna ntolatan in 33 de lajɛ, 50 n'a kunkanfɛn ka fala ye. O sɔrɔla mun fɛ? Ko jaw bɛɛ lajɛlen feerela Kɔnɔwarikaw fɛ yen. Kuma in fɔlen bɔlɔlɔ sanfɛ bi, min ye Kɔnɔwari ye, a kɛlen don ka dagawuli kɛ yen kosɛbɛ. Min ye u ka maa minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, olu caman y'u da don kuma in na. Ɲɔgɔlɔnbɔlaw b'o la, min ye influenceur b'o la, Aputu National, GB Defer Stony, Frank Zoro Zorobi, ka taa se Asan Askey ma. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye waleya in kɔn fo k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn, ko sɔrɔ ko jumɛn min nana sigi sen kan k'a fɔ k'olu tɛna ntolatan ye, ntolatan 52, k'u tɛna o ye kun jumɛn na? K'olu ni hakɛ min ka kan, farafinna farikolo ɲɛnajɛ don, farikolo farafinna ɲɛnajɛ de don, a kan ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye, ko fɛɛrɛ ka tigɛ a la. Min ye CAF maaw ye, k'olu kɔni ma kala don ɲin na ka bɛn ni nin ye koyi. RCI ale ni RT ni NCI maaw, k'olu kɔni bɛɛ la si la ma se ka foyi sɔrɔ ni ntolantan 33 tɛ, wa k'u tɛna se ka tɛmɛ o kan. A tɔ sa ko bɛɛ lajɛlen ni wasa don bukew la. Min ye nin maa kofɔlen ninnu ye, n'o ye influenceurs ye, u ko ko nin ko tɛ se ka to tan, ko ni Ala sɔnna a ma, u na wuli ka jɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko farafinna ka ɲɛnajɛ de ye nin ye. Maa man ka o ja ta k'o feere k'a sɔrɔ farafinna jamanaw yɛrɛ tɛ ka u ka farafinna ntolaciw ye. K'o ye ko ye, musaka man ka don o la, wariko man ka don o la, nin ye faso kanu ni faso ta ba lajɛlen de ye. Ko wa ko n'i y'a jateminɛ, nisɔngoya in a ma dan Côte d'Ivoire dɔrɔn koyi, Bamakɔ yan fana, ko bɔlɔlɔ sanfɛla fana na, maa caman murutilen don Dakarikaw fɛ yen, Kinshasa, Lome, Cotonou, ninnu bɛɛ lajɛlen dusumakasalen don k'a jira k'a fɔ sa ko u kɔni u ka nisɔngoya a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na. RTI, ORTM, RTB ani NCI, ko ninnu si tɛna farikolo ɲɛnajɛ in bɛɛ lajɛlen bɔ koyi. 52 in na, u yamaruyalen don ka 33 de bɔ, wa fana k'o fana ye nsani kelen kelen ye. E ko tulon kunjɛ yɛrɛ don fala n'an ma farati k'an t'o ye han. Ni o bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kunnafoni la, k'an to Tumutukaw fo yan, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye, ni Ala sɔnna a ma, sini min ye kibaruyaw ye, an bɛna na olu fana fara ɲɔgɔn kan k'a di nin waati kelen na, walima n'an ye waati min sɔrɔ. Sabula yanko an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye, kuranko gɛlɛya b'a la, connexion ko gɛlɛya b'a la, wa min ye baara yɛrɛ fana gɛlɛyaw b'a la. An b'o fɔ bɛɛ lajɛlen aw ka faamuyaliko ɲuman ko la. A k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna ma. Famara Berete, n'Ala sɔnna ma, nɛgɛ kanɲɛ 21, an n'ale bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ, ale na kibaruyaw da aw ma k'a to Bamakɔ kɔnɔna na. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don, Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyanw, aw bɛ maaw kɔ ka taa se kolo.